Sherifla Jabran Sofle Bro, Amao Foka Wallimando, au Bissimla, Aqua Jam Kankono, Saria Blondo, Saria Blond Jam Kankono, B. Amna Babu Nyashimima, a Benin au Belajan Nafa. Nabi man nafa jamana ngono awne do amunu me faso kono haka jamunu me faso kofe jango amuni embo sarlawe nan kuma nauka ama fo ko nyetaka bilama kaseka sabati fo ka soro bela jene kleleno o klele am seka ke tugu me bi babu amna ta masala minka o de yurugurugu kelele anga jamana kono bi babu amna sigi o de kan le thème du jour la lutte contre la corruption dans les droits maliens. Voilà ça ko wala wala nye anga mawlele ale maître Koto Traoré avocat au barreau du Mali ana be ñogon fe bi kunu ka se bima ama ko serale ma kuma ayaka barreau bela jenen bla wala ça kana masala ke awñe chomina amisa ka bo sariya temesara kalama kuma abora yano awde ya sariya ka fo famali chama sorlala kanganji yanga na nae obe bo amunda anga folbisi awma ka sabu ka anga whatsapp numero e ami awka nyengalu chama soro o sarafe wala bi ñingali mu sera ambolo ka bo aw yoro aminu bela jenen tan ala ni wati ambo yuruguruge muye jamana keme ka cagada jumo sigi senga wala saka yuruguru kan anga jamana kono haka ja sariya bolo jumo blade no senga baraw kan ak temesera jumo fe ni bela jene nene aw anabo kumban kono bi ka sabu ke anga mawlele maître Koto Traoré do na de yesko na do may Mali baro kono na nango mako avocat ko faranya wa jakulu ba ale bo kono bi avocat do wala soni ani maître Koto Traoré amedo anga babu kono wala sa munu mana boala nene awu ana family chama soro hala kaja namase sariya kalanzo na ana bo kumba ngono bi ne ala soro inshallah. Maître Traoré ami foki wani mando shen chamana ama ko serema kuma anyi wele yika baro blakana wala sa ka sega na jamana dum kuna foni iyo mun ke sangana wati ami foki wani mando suru foli jaranye me foli croya ka foli lasi rema ka foli lasi ka television so fana nyama bela jelema ka lasi an lamenje kulu Mali kono ani Mali kofe nye wodo fonko jamana jo chugo kacha au ka ninye adoye ninye ajo semba doye ambe foli fana lasi kramogoma anaka demba ya bela jele ajaranye ama foki Traoré wala bi asayidi Sherif Ousmane Madani Haidara ni hamnango be ala jamana in kunu foka se bima o ye kleleya ladriya akoma ki kle ko gadabu kote o kleleya kono fama faso navolo atoyi wala ni ma sona kana anga kene ka mimina ambela jene kuna foni ka sera nyuma yirana akanga temesera mununga ala ka ankishi ni mi tega tarala ibisa ka ta sera munu fe ka tugo sariya ka lanyinu ko abino be wala anye bi wala karamogo ka hakilina ni ala sona ni meddo akono ale binin ka kunu ka se bima abika sababu ye famia chama karamogo yere no osoro bi babu ingono ni ala sona jamana isariya mun ta ku bla senga amba fo anga mawlele ke bisimla tuguni wala ni anya ta kala je nango ko yurugu bi akwa man nazara kana ko corruption ale yere muyi qu'est-ce que la corruption basuru woni ngali njaranye ni ko yurugu te fen wɛrɛ ye yurugu ye waleya de waleya min sariya ya kɔn k'a fɔ jamana marabaaw ni jamana nafolo kalifali la jamana bolofɛn mana kalifa i la jamana ye fanga dɔ di i ma ne kɛra sababu ye o baara in ka kan ka kɛ mina min kɔnɔna la n'o ye ka baara kɛ jamana tɔgɔ la ani jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la e jamana ka o forobafɛn foroba nafolo in jamana ka o forobafɛn e yo o kumaniya baara min kalifalila la ka ta ka kɛ i kelen kungo ye o ye kelen ye filanan fana ye mun ye danaya diri ma ka fanga dɔ ta ka di ma o fanga in kɔnɔna na i nana ni waleya ye ka fɛn bɔ maa kun maa min a n'a fɛn in bɔli mankan n'i y'o kɛ o fɛn min bɛ di e ma o ma mina sariya kɔnɔna la e bɛ tila k'o fɛn in bɛ ta ka kɛ e kelen kungo ye ani ka denbaya dɔrɔn kungo ye donc ni ko yurugu kumala surunyana bamanankan na wale de do sariya ye wale min kun jamana marabaaw ari ka bɔ wonu dɔrɔn kɔnɔna in na ka taa se maa ma bɛ baara kɛ
cakɛda bonda la hali n'a tɛ jamana ka cakɛda bonda tɛ n'i ye dankari o cakɛda bonda nafolo la ka dankari a bolo fɛn na a bɛ wele k'e yurugurugu waleya kɛ bon sariya ma jɛn n'a ye n'i y'o waleya kɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ sariya sanfɛ kuma lasurunyana yurugurugu ye waleya ye waleya min sariya y'a kun k'a fɔ ni jamana marabaa y'a kɛ ka ɲɛsin jamana foroba sɔrɔ ma foroba nafolo ma ou jamana ka bolominɛw ma ou jamana cakɛda bonda wɛrɛw i bɛ se ka nɔ minɛ sariya fɛ a bɛ se k'i lataga kaso la wari in fana min sarali o bɛ wajibiya i kan an b'a fɔ o de ma ko yurugurugu. A diyara n ye mɛtiri ni san laban ninnu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana ye cakɛda caman caman sigi sen kan walasa ka yurugurugu in kɛlɛ ɔ an bɛ yɔrɔ min na bi n'a fɔra ko yurugurugu kɛlɛli e yɛrɛ y'ale kɛ mun ye. Ni ko yurugurugu kɛlɛli o ti waleya wɛrɛ ye o ye laɲiniw de ye laɲini min bɛ kɛ jamana marabaaw fɛ ani jamana kɔnɔdenw fɛ a bɛ ɲini jamana marabaaw fana fɛ jamana kɔnɔdenw de tɔgɔ la ka nin waleya cɛjugu jamana kɔnɔdenw ka nafolo min n'u b'a bɔ u kun k'a di jamana tɔgɔ la ka kɛ ka jamana jɔ n'an b'a fɔ a ma ko salenw ani fɛn wɛrɛw jamana kɔnɔdenw bɛ wari min sara impôt b'o la taxi b'a la salen b'o la fɛn wɛrɛw b'a la olu ka kan ka taa jamana wagan de kɔnɔ ani jamana sɔrɔda bolo min bɛ yen olu ka kan ka lawaleya ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga baaraw de kɛ n'a ye bon ni maa kelen ou bien maa dama dama ye o nafolo in ta ka kɛ ale kelen ka nagakɔrɔfɛn ye jamana bɛ hakilila min ta ko o kɛlɛ sariya b'o kɔnɔ cakɛ bonda min sigira sen kan n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ani cakɛ bonda min bɛ n'u bɛ nominali kɛ o cakɛ bonda ninnu bɛɛ bɛ don yurugurugu kɛlɛli minan kɔnɔna la n'an b'a fɔ a ma ko kɛlɛ de don kɛlɛ min ka ɲɛsin waleya min bɛ kɛ sababu ye ka jamana nafolo ka dankara la maa dama dama fɛ ka kɛ o kelen kungo ye an b'a fɔ o de ma yurugurugu kɛlɛli hakilila fɛn fɛn bɛ na o la sariya fɛn fɛn bɛ don o minan kɔnɔ ani cakɛ bonda fɛn fɛn sigira jamana fɛ ko o sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa se fo a kiriri tigɛli waleya ma an b'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko yurugurugu kɛlɛli ani y'a jateminɛ a tɛ dan ka jamana kɔnɔ hali sɛbɛnw bɛ yen nɔ diɲɛ bɛɛ bolonɔ bilala sɛbɛn min na mali yɛrɛ b'o la min bɛ nin yurugurugu kɛlɛ parce que a yera k'a fɔ yurugurugu de bɛ dankari jamana ka ɲɛtaga la n'i y'a jateminɛ an bɛ kɔlɔn caman kɔnɔ bi kɔlɔn min kɔnɔ bi a ju talen bɛ yurugurugu wale ma parce que yurugurugu wale bɛ jamana sigi a sen kan de jamana ka ɲɛta ye a ka gɛlɛn k'a fɔ tant que yurugurugu kɛlen bɛ adamadenw ni jamana maralaw ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ taabolo ye. A diyara n ye maître mais nin yɔrɔ la an b'a fɛ da ka se yɔrɔ dɔ ma bi an ka ɲininiw kɔnɔna na sariya dɔnbagaw y'a jira n na k'a fɔ ko i da sera a ma sa dɔn ka jamana sigi a sen damara kɔnɔ yurugurugu de b'a kɛ mɔgɔ mun kan ka bɔ kɔfɛ ka na dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ se ka na u ka investissement kɛ jamana kɔnɔ ko n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ sariya bolo tɛ yen fa walima cakɛda ma sigi sen kan minnu bɛ se k'o bali k'u ka wariw kɔlɔsi k'a bɛna kɛ u b'u ka wari fili dingɛ kɔnɔ ye k'a datugu ɔ bi n'an ye o bɛɛ lajɛlen jateminɛ an ka jamana in n'a mako bɛ fɛn na bi a mako b'o de la jango waati min kɔnɔ ɔ sariya bolo jumɛnw bɛ yen nɔ bi jamana kɔnɔ yan hakaja ka se diɲɛ bɛnkanbaw ma ni a sariya dɔnbagaw ko ten ko convention walima traité minnu bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ an ɲɛna a kɔnnen don sariya fɛ i bɛ se k'o an bɔ kumana o ko kɔnɔ. Jitura i ka nin ɲininkali in ye vraiment ɲininkali nafamaba ye jamana kɔnɔna la o ti nɔgɔ ye n tora k'a fɔ n ka kumaw kɔnɔna fana ko lakana cogoya fila de bɛ yen ka marifatigi n'o ye sɔrɔsiw ye olu ka taa ka jamana kɔnɔdenw lakana u farikolo n'u ni la an'u bolofɛn ninnu na o bɛ yen mais lakana filanan ye mun ye o ye sariya lakana ye ni o bɛ sariya baarakɛlaw bolo n'an b'a fɔ a ma tubabukan na ko sécurité juridique et judiciaire ale de nafa ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ma maa min n'a ka nafolo bɛ bɔ kɔfɛ ka na nafolo in labaara an fɛ n'an b'a fɔ a ma ko investisseur investisseur olu tɛ na jamana foyi kɔnɔ jamana n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a sariya in tɛ tigɛ a fɔra ko a ka tigɛ cogoya min na a ti olu lakana u ka baara kɔnɔna la o tɛ sariya sanfɛ mais sariya ka kɛ sababu ye u ka na yɔrɔ la n'u ka nafolo ye yɔrɔ min lakana bɛ sariya kɔnɔ a bɛ hadamaden
ka yiriwa kofɔ a bɛ hadamaden ka hakilila yiriwa fana kofɔ a bɛ jamana yɛrɛ jɔli kofɔ sutura donc o de la diɲɛmaaya ye k'a fɔ yurugurugu kɛra jamana taabolo ye o jamana hali ni ye diɲɛ nafolo fɛn fɛn ta k'a d'o ma o jamana in tɛ se ka taa ɲɛfɛ fiyewu f'a ka sɔrɔ baara in kalifala maa minnu na k'a fɔ ko o kɛlɛ in bɛ kɛ k'a kɛ nimisiwasa kɔnɔna la mɔgɔw k'a dɔn ni dankarila karisa la i ye nin nafolomatigi ye o i ye fantan ye o sariya ko k'a ka kɛ cogoya min na a bɛ kɛ o cogoya la n'an b'a fɔ a ma ko sécurité juridique o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni climat ye min bɛ kɛ sababu ye maaw n'u ka nafolow bɛ na hali jamana kɔnɔden minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka baara kɛ u bɛ ɲɛsin baara ma ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ baara sɔrɔ jamana bɛ yiriwa jamana bɛ jɔ o kɔnɔna in de la i b'a ye k'a fɔ diɲɛ tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Nations Unies o diɲɛ tɔnba ka sɛbɛn dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko convention o sɛbɛn in yɛrɛ ye jamanaw y'i bolo n'o bila o la ka yuruguyurugu kɛlɛli k'a kɛ wajibi ye jamana bɛɛ kan diɲɛ jamana bɛɛ kan et puis ka ɲini diɲɛ jamana fana bɛɛ fɛ i ka sariya ta ka hakilaw ta mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari yuruguyurugu la Mali bolonɔ b'o o sɛbɛn in na o kɔnɔna in na n'an bɔra yen kana don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o diɲɛ tɔnba yɛrɛ yuruguyurugu kɛlɛli wajibi an bɛ segin a kan jamana bɛɛ kan ka tila k'a ɲini u fɛ u ka sariyaw ta ka cakɛbondaw sigi sen kan mun bɛ kɛ sababu ye ka dankari yuruguyurugu la o tɔnba fɔlɔ in o sariya fɔlɔ in o bɛ yen o sariya in kɔfɛ i bɛna n'an nana Mali kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ sariya sen caman bɛ yen min ye par exemple n'an ye sariya sen fɛn fɛn ta i b'a ye k'a fɔ ko an fɛ yan nɔ code des impôts bɛ yen o ye sariya bonda ye min bɛ salen sarali in kɔfɔ o kɔnɔna in na ni yuruguyurugu waleyera kɔnɔna la nominali bɛ se ka k'a la sariya sen wɛrɛ bɛ an b'a fɔ a ma ko code des marchés publics jamana bɛ sanni min kɛ o sanni ninnu kɔnɔna la k'a ka baaraw kɛ a bɛ se ka kɛ minan ye a bɛ se ka kɛ yɔrɔ jɔ ye a bɛ se ka kɛ so jɔ ye a bɛ kɛ siraba dilan ye o sariya dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma code des marchés publics o fana ye fɛn dɔw yira ni olu kɛra o b'a yira k'a fɔ ko dankarila sariya la o kɔfɛ n'an bɔra yen ka na douanier minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ fɛn minnu bɛ don an fɛ ani fɛn minnu bɛ bɔ hakɛ minnu kan ka sara la o yɔrɔ fana i bɛ se ka ye yuruguyurugu bɛ kɛ yen nɔ code de douane o fana ye yuruguyurugu dɔw kofɔ o la maintenant mɔgɔw bɛ min dɔn kosɛbɛ o ye sariya sen min ye ni baara bɛ kɛ n'a ye kosɛbɛ o y'an ka sariya sen n'an b'a fɔ a ma an ka nanzarakan na ko code pénal o ye sariya sen ye o sariya sen n'i y'o ta k'a lajɛ n'i y'a a sigi sen 107 in ta o ko n'i ye dankari jamana sɔrɔ la n'an b'a fɔ a ma ko atteinte au bien public cakɛbonda fɛn fɛn bɛ yen ni jamana ta de don ni commune de don ni cercle de don ou bien ni cakɛbonda wɛrɛ bɛ yen hali n'a bɛ baara wɛrɛ kɛ n'an b'a fɔ a ma ko feere à caractère industriel ou administratif ou encore caractère c'est-à-dire industriel et commercial misaliya la i bɛ ORTM ta o la o cakɛbonda fɛn fɛn ni jamana ka sɔrɔ dɔ b'a a la jamana ka sɔrɔ dɔ b'o kɔnɔna in na olu ka nafolo ani o bolomafɛn ninnu olu bɛɛ bɛ jate jamana nafolo de ye o ko ni maa min ye dankari wo la o dankarili bɛ kɛ ni se ka kɛ ni sira caman ye a bɛ se ka kɛ i b'a suɲa a bɛ se ka kɛ i bɛ ŋanamu kɛ k'a bɔ a bɛ se ka kɛ danaya min dara i kan i b'o o danaya in fana lakari ka bɔ yen nɔ ka nafolo in bɔ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ a bɛ d'i ma i b'a kumaniya n'an b'a fɔ o ma détournement k'a k'i kelen ta ye o sariya sen nana yira k'a fɔ ko n'o o waleya fɛn fɛn kɛra ko o nafolo kelen min bɛ yen nɔ n'i y'a bɔ jamana kun n'a nafolo hakɛ bɛ se miliyɔn 10 ma a tɛ tɛmɛ o kan o kaso in bɛ se ka daminɛ san 1 fo ka taa san 5 la i ye nafolo ŋanamu jamana kun o jɔr'i la nafolo in kasabi tɛ tɛmɛ miliyɔn 10 kan o kaso in bɛ taa san 1 fo kalo 5 san 1 fo san 5 o kɔfɛ i b'a ye a y'a yira k'a fɔ fana n'a nafolo in bɛ taa o sanfɛ a ka ca ni miliyɔn 10 ye a ka ca ni miliyɔn 10 ye
a bɛ miliyɔn 20 hakɛ fana kɔnɔna in na o kaso in bɛ se k'a damina san 5 la fo ka taa san 10 na bon o sariya sen kelen y'a yira k'a fɔ n'i ka yuruguyurugu kɛ ni taara miliyɔn 50 sanfɛ jamana nafolo y'a ŋanamu o jɔr'i la o kan ka kɛ si kaso de ye mais miliyari dun la an dun b'a mɛn k'a ko miliyari tununa kosɛbɛ gɛlɛya yɔrɔ ye yɔrɔ min ye an da in bɛna se o yɔrɔ de ma donc sariya y'a yira k'a fɔ n'i ye o ŋanamu wale mana jɔ jamana marabaga fɛn fɛn na k'a fɔ e ka ŋanamu nafolo in taara se miliyɔn 50 ma ni kiiri kɛra o jɔr'i la i bɛ se k'i si kaso kɛ a diyara n ye maître sisan nin kɔni ye kuma dafalenw ye an kun tɛ minnu dɔn an ye o dɔn ka sabu kɛ e ka walawalali ko ɲuman ye bamanankan na ni jamana kɔnɔdenw mago bɛ fɛn na bi u mago bɛ ni kibaruyaw la an b'a mɛn mais ka walawala bamanankan na ta a bɛ an bilasira a bɛ an bɔ kunban kɔnɔ bi e da sera nin ma sariya bolo minnu bɛ yen nɔ k'a daminɛ diɲɛ bɛnkanbaw la i da sera convention ma Nations Unies taw ka na se textiw ma jamana kɔnɔ hali CEDEAO jamanaw misali la u bɛɛ bɛ don a kɔnɔ mais bi n'o kɛra sariya ye sariya bɛ ta i b'a sɔrɔ cakɛda dɔw bɛ bila sen kan o cakɛda minnu bilara sen kan baara bɛ ka tɛmɛ olu kɔnɔ cogo jumɛn haka jɛ ka se poursuite yɛrɛ ma n'o ye nominali ye olu bolo dalen cogo jumɛn n'an ka jamana kɔnɔ bi ala sutura ni ɲininkali in diyara n ye sinon n y'a fɔ cogo min sariya sen ka ca kosɛbɛ a la o bɛ yen nɔ hali jamana marabaga ka fɛn wajibiya jamana kɔnɔden kan a ka sara n'a sarali man kan misaliya teliya la n'a fɔra ko carte d'identité ye 300 ye i nana fɔ k'a ka 1000 sara bon o ye yuruguyuruguwaleya ye n'o wari yɛrɛ min y'a minɛ a la o tɛmɛna 10,000 na dɔrɔn e bɛ se ka taa kaso la kaso min bɛ se ka a damina san 10 fo san 20 donc i y'a ye k'a fɔ ko sariyasenw bɛ yen maintenant o sariyasen ninnu ka taa yira fana k'a fɔ e ye fangalama ye i ye maa dɔ wusiya ni maa dɔ ye n'an b'a fɔ a ma délit de favoritisme n'o jɔr'i la ou bien e taara nafa ɲini fɛn kan nafa min e n'a a man kan jamana maraba nin bɛɛ ye yuruguyurugu waleya dɔ ye ka n'i ka ɲininkali in kɔnɔya la Mali ye cakɛbonda caman de bila minnu bɛ kɔlɔsili kɛ o cakɛbonda in dɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ ni maaw b'a dɔn kosɛbɛ o ye vérificateur général ye vérificateur général o bɛ kɔlɔsili kɛ jamana cakɛbonda fɛn fɛn bɛ a bɛna ka na kɔlɔsili kɛ jamana musaka minnu bɛ n'a kalifaraw la a labaarala cogo di n'a y'a ye k'a fɔ ko firingan donna la ale tɛ kiiri tigɛ ale bɛ sɛbɛn labɛn n'a ye sɛbɛn in labɛn sɛbɛn in bɛ taa di jamana ɲɛmaa ma yanni an ka se o ma i b'a ye jamana yɛrɛ ka service wɛrɛw bɛ yen n'an b'a fɔ a ma nansarakan na ko contrôle général des services publics o fana ye cakɛbonda ye a bɛ premier ministre ka minɛn kɔnɔna la o fana bɛ jamana cakɛbonda fɛn fɛn bɛ yen a bɛ lakɔlɔsili kɛ yɔrɔ min na ni firingan donnen de don a la n'ale bolo firingan b'a la a b'a ka sɛbɛn labɛn k'o sɛbɛn in ta k'o di premier ministre ma o kɔfɛ i bɛ taa ye an ka cour suprême na yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ a ma ko section de compte o bɛ yen nɔ o fana bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana nafolo in labalali cogoya la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye tuguni k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma nanzarakan na ko CASCA an b'a fɔ a ma cellule d'appui aux structures de contrôle administratif o fana ye cakɛbonda ye min bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ nagakɔrɔ ni ale fana bɛ baara mun kɛra cakɛbonda minnu ka kan ka lakɔlɔsili kɛ o lawaleya k'o sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ k'o jaabi laban in di jamana ɲɛmaa ma n'o bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ u ye fɛn wɛrɛ sigi sen kan tuguni n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye n'an b'a fɔ a ma ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite o fana bɛ yen nɔ hali o yɛrɛ fana kɔfɛ fɛn wɛrɛ bɛ sen kan tuguni n'an b'a fɔ a ma tuguni ko cellule nationale de traitement des informations financières c'est-à-dire nafolo fɛn fɛn bɛ yen nafolo kasabi fɛn fɛn bɛ yen a bɔra yɔrɔ min na ka na yɔrɔ min na olu mana mana la u b'a ɲini k'o nafolo in bɔra yɔrɔ min na nafolo jɛlen de don wa a sɔrɔla cogo di a bɔra yɔrɔ di olu fana b'o sɛgɛsɛgɛ mais nin sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ kɔfɛ nin cakɛbonda fɛn fɛn da sera ma nin si tɛ kiiri tigɛ ni ninnu ye sɛbɛn labɛn a sɛbɛn bɛɛ labɛn bɛ taa laban kiiritigɛbonda de la n'an b'a fɔ a ma ko justice bon Mali ka kiiritigɛbonda dilanlen bɛ cogoya dɔ la u ye yɔrɔ min sigi sen kan n'a bɛ se ka nominali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'an b'a fɔ a ma pôle économique et financier u y'a 3 de bila sen kan fɔlɔ kelen bɛ Bamakɔ yan
Bamakɔ tan in o bɛ Bamakɔ kofɔ ka Segu kofɔ ka Sikaso kofɔ ka Kulikɔrɔ kofɔ u ye kelen filanan in bila sen kan Kayi o bɛ Kayi marabondaw kofɔ u tilala ka taa sabanan in fana bila tuguni Mopti o bɛ Mopti kofɔ ka Gawo kofɔ ka Kidali kofɔ donc ni cakɛbonda mun bɛ kɔlɔsili kɛ ninnu minnu ka baara kɛ baara bɛ taa laban o pôle économique et financier la olu de bɛ sɔrɔ sisan k'a lajɛ sɛbɛn min nana d'an ma est-ce que a bɛ nominali kun bɔ n'a bɛ nominali kun bɔ olu de bɛ sɔrɔ sisan ka nominali kɛ i y'a faamu donc ni olu ye nominali kɛ pôle économique bɛ nominali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'ale fana tilala ka baara la a kiiri ka kan ka taa kɛ kiiri bonda min na ale b'a bila ka taa n'a y'a sɔrɔ ko nominali kɛlen bɛ waleya min na ni a waleya in tɛ waleya wari min détourné la n'a a kasabi tɛ taa $50 ni fɛnw na ale bɛ se k'a bila ka taa tribunal ɲɛkɔrɔ an b'a fɔ a ma ko tribunal correctionnel kiiri ninnu ka taa tigɛ yen mais n'a yɛrɛ nafolo kasabi bɔ o sanfɛ o maaw bɛ bila ka taa c'est-à-dire cour d'assises ɲɛkɔrɔla la an ka sariya min bɛ yen bi n'a b'a ko fɔ walejugukɛlaw bɛ kiiri yɔrɔ min na n'an b'a fɔ a ma ko kiiribonda min de don a ka bon kojugu n'an b'a fɔ a ma ko cour d'assises walejugu kɛjugukɛlaw de bɛ taa ka taa kiiri o kiiribonda in ɲɛkɔrɔla in na o de ye kirimu ye o de ye kirimu ye n'an b'a fɔ a ma kirimu nafolo ɲagamili fɛn fɛn kasabi mana tɛmɛ $50 la baara de don i bɛ taa o kiiribonda de ɲɛkɔrɔla la Allahu akbar miliyari dun ta o la ala k'an kisi o la donc i b'a ye k'a fɔ bon sɛgɛsɛgɛli kɛ bonda ka ca jamana in kɔnɔna in na bon a bɛ na di kiiritigɛla minnu ma bon kiiritigɛlaw fana ka ɲɛfɔ cogo la k'a fɔ ko fɛn caman b'u jɛ parce que sɛbɛn minnu bɛ na di olu fana ma olu sɛbɛn ninnu dɔw bɛ yen nɔ kiiritigɛla yɛrɛ ka dɔnni minɛn kɔnɔna la a caman bɛ a bɛ bɔ o kɔnɔna la fo a ka taa kɛ maa ye maa min ni o ka dɔnni b'a a baara in kɔnɔna in na n'i y'a jateminɛ k'a fɔ sɛbɛn minnu bɛ labɛn ka n'o fɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ yuruguyurugu kɛ cogoya min na u b'a kɛ ni cogoya ye a sɛgɛsɛgɛli n'i t'a dɔn a tiɲɛ bangeli a bɛ gɛlɛya donc i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ in na o gɛlɛya in dɔ bɛ yen gɛlɛya filanan ye min ye o ye jamana yɛrɛ ɲɛma fɔlɔ ninnu maa min ye jamana ɲɛma fɔlɔ ye f'a ka yuruguyurugu kɛlɛli a ka kɛ ale de ka hakilina ye a ka kɛ ale yɛrɛ taabolo ye a kana kɛ kuma ye mun ye Mali sɛgɛn i b'a ye k'a fɔ discours dɔ de bɛ yen an b'a fɔ min ma ko discours politique ni maa min nana fanga la o bɛ bɔ ka kumaba dɔ fɔ yuruguyurugu kɛlɛli kan jamana kɔnɔdenw bɛ tɛgɛrɛ fɔ i b'a ye o nɔfɛ waleya tɛ kɛ waleya min b'a jira k'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ ka kɛlɛ donc n'an b'a fɔ ko déclaration politique ani discours politique ka jamana kɔnɔdenw hakili suɲa n'i y'a jateminɛ jamana ɲɛmaaw tɛmɛna yan san min u ko o san in yɛrɛ ye yuruguyurugu kɛlɛli san ye yuruguyurugu ye min yɛrɛ kɛra o san a ma deli ka kɛ san tɔ wɛrɛ la donc i b'a ye k'a fɔ ko o yɔrɔ in na gɛlɛya bɛ yen donc nin bɛɛ latigɛbaga bɛ kɛ kiiribonda de ye mais a kiiribondaw la kiiriw ka suma o y'an yɛrɛ ka sariya dilancogo ye kiiri ka suma bon fɛn wɛrɛw bɛ se ka don a kɔnɔna la parce que ni nominali bɛ kɛ yuruguyurugu ko la n'a ma kɛ bɔ mɔgɔko minɛn kɔnɔna la a ma bɔ politikiko minɛn kɔnɔna la a ma bɔ nafoloko minɛn kɔnɔna la a ka gɛlɛn k'a fɔ ari kiiritigɛ bonda min yɛrɛ kan ka kiiri tigɛ k'a b'a kiiri tigɛ a kan ka tigɛ cogoya min na o de gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ a diyara n ye maître an ka waati tɔ tɛ tɛmɛ an bolo miniti 5 ka bilen n'o tɛ a ka d'an ye ɲininkali caman bɛ anw bolo kɔrɔ ka tɛnkuwila nin waati in na o la bi i da sera gɛlɛya caman ma ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaw ye bi minnu kɛn bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛli a gɛlɛya mais bi n'a fɔra ko k'e yɛrɛ ka hakilina ɲininkali kɛ e min ye sariya baarabaga ye e bɛ an bila sira jumɛn yɛrɛ kan bi walasa Mali ka kɛ jamana ye i da sera a ma lakana ka kɛ jamana min kɔnɔ sariya ta fan fɛ la sécurité juridique et judiciaire e bɛ o bila minɛ jumɛn kɔnɔ sariya ko ta fan ma bɛ don min na ko bi n b'o bila minɛ min kɔnɔ n b'a f'i ye k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana in kɔnɔ an si nimisi wasalen t'a la an nimisi wasalen t'a la a kiiritigɛ bonda fan fɛ parce que n'i y'a lajɛ bi an bɛ kɔlɔn min kɔnɔ bi de armée ka sigi a sentigɛ kan
nafolo dɔw de bɔra k'u ka minɛnw san k'a di an ka kɛlɛkɛcɛw ma k'u kalan o nafolo in ye miliyari bayiriga de ye o miliyari bayiriga taara jiwoyo fɛ maa dama ye wonu fɛnkɛ jusqu'à présent an bɛ don min na bi o ko in a tiɲɛ n'a nkalon in o ma se ka dɔn yan'a ka se o ma i b'a ye k'a fɔ ko jamana in yɛrɛ sɔrɔ lafura hali maa min bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la u bɛ na cogo min ka kɛ jamana ka baarakɛla ye o bɛ san ka na don o kɔnɔna in na o maa min bɛ don tan n'a ani waleya min baara min bɛna kalifa la a n'o baara in man kan n'i ye jamana ta ka kalifa o la ka jamana cakɛ bonda ta ka kalifa o la o jamana in bɛ taa sigi a sentigɛ de da o bɛ jamana min kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ye min ye n'i taara a nɔfɛ a bɛ fɔ ko n'i ma nin di i t'a sɔrɔ k'a sɔrɔ fu de don a ka hakɛ de don a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la dɔ kan ka bolonɔ bila a la ka tɛmɛ ka bɔ yen ka taa fan wɛrɛ o b'a wajiba ye ka n'an b'a fɔ ma conclusion i ka fɛn sara n'i m'o sara a jamana tɛ taa ɲɛ donc n'i y'a jateminɛ yuruguyurugu la o b'a la ko baara bi ka k'a la mais hali bi an mun yɛrɛ ye kiritigɛla ye hali ni ye jamana kɔnɔden wɛrɛ ɲininka an kana bin sani ka bɔgɔ sani ka kɛ bin kan i b'a ye nimisi wasa tɛ yen nɔ n'i y'anw ta i ye jamana wɛrɛ ta k'a lajɛ o jamanaw bɛ yen bi u ka ɲɛtaga tɛ foyi ye yuruguyurugu de kɛlɛ la yuruguyurugu a bɛ kɛlɛ cogo min a bɛ kɛlɛ a ka kɛ jamana marabaaw yɛrɛ ka fɛla ye et puis o jamana maralaw yɛrɛ ka kɛ misaliya ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka wajibiya i b'a wajibiya kiritigɛla kan n'a ma kɛ a kɛcogo la ɲangili bere kan ka bin maa kan i ye kiritigɛla ye i ye sɔrɔnalidonna ye o i ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye o maa si tɛ sariya sanfɛ donc ni jamana ɲɛma yɛrɛ kɛra misaliya ye maa fɛn fɛn b'a nɔfɛ yurugurugu kɛlɛli la o bɛ sira sɔrɔ mais ni o de ma kɛ i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ yen n'o ka kan k'a lawaleya n'o ye kiritigɛla ni maa wɛrɛw ye baara si tɛ kɛ a kɛcogo la hali cakɛ bonda min bɛ taa kɔlɔsili kɛ ni kɔlɔsili waati sera wariw de bɛ ta ka don u kan u ka fɛn sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ baara min kɛra a ɲana ka sɔrɔ baara min kɛra a ma ɲa donc i b'a ye k'a fɔ bi anw ka jamana in a bɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ jamana yɛrɛ taabolo la o ye yurugurugu ye k'a sigi a sentigɛ da o ye yurugurugu ye o y'an ka armée bɛ bolo min kan fo ka taa se bi ma yurugurugu ka waleya de don dɔ de ye nafolo min komaniyana ka tiɲɛ kalanko ka sigi sentigɛ kan tan a bɛɛ ye ni yurugurugu kelen in de fo ka n'a se maa min bɛ baara kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la n'o o taliw sera yurugurugu bɛ don o kɔnɔna la maa u bɛ na ka na baara kɛ jamana tɔgɔ la u n'a man kan donc i b'a ye k'a fɔ o jamana in n'an ma wuli k'an jɔ o jamana in ka bɔ nin bolo in kan an dun bɛ ka taa diɲɛ min kɔnɔ bi yurugurugu man kan ka kɛ jamana si taabolo ye a ka kan ka kɛ min ni min ka kan o ka se ka d'u ma min ni baara min a bɛ se ka kɛ o ka d'u ma u k'o baara in kɛ o dɔrɔn de bɛ se bi ka jamana lataga ɲɛfɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye maaw n'u ka bolo nafolow bɛ na jamana kɔnɔ ka na labaara jamana kɔnɔdenw bɛ baara kɛ jamana bɛ yiriwa. a diyara n ye maître waati kɔni nɔgɔyara an bolo ka ban pewu n tɛ ɲininkali caman bɛ ne bolo yɔrɔ in na ka tɛnku la mais waati banna an bolo ka bi jamukan kuncɛ i bɛ ladilikan jumɛn fɔ. n bɛ ladilikan min fɔ n bɛ ladilikan bila fɔlɔ ka se an ka jamana ɲɛmaaw ma ka tila ka a bila ka taa se maa ma bɛ yen nɔ n'i bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ani maa ma bɛ yen n'i ye kiritigɛla ye ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ yurugurugu tɛ se ka kɛlɛ jamana kɔnɔdenw kɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka kɛ maaw ye maa min bɛ ban yurugurugu wale ma pour que an ka jamana in a ka se ka taa ɲɛ n'an ma o de dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ ka kɛlɛ de don a sutura ɲata min an bɛ ka ɲini an mana fɛn fɛn labɛn sɛbɛn kan ka sɛbɛn kura fɛn fɛn ta ni juguw ma yɛlɛma jamana ka ɲata in a bɛ gɛlɛya. a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn sariya bulon lajɛbagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan ni ne tun ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon kɔnɔna na n dalen b'a la k'a fɔ ɲininkali caman bɛ aw bolo whatsapp numéro ale bɛ aw ka bila la don nataw la an da ma se ɲininkaliw ma aw bɛ kɛ sababu ye k'o lase an ma ani maître an na sigi ka na o ɲininkaliw jaabi ye sariya bulon ye aw de ta ye aw b'a fɛ ka mun dɔn a kɔnɔ a bɛ kɛ wajibi an kan an ka taa n'o sira ye aw k'a dɔn k'a fɔ sariya bɛ labaara an ka jamana kɔnɔ cogo jumɛn na tilelenya ni ladira kan ka sabati cogo jumɛn na ka kɛ ni sariya ye n'o tɛ an fana karamɔgɔ a seri sherif usumani marani hayidara ale b'o kɛlɛ in na a bɛ san 40 bɔ an bɛ don min na i ko bi a bɛ san caman bɔ a b'o wulikajɔ la walasa tilelenya ani ladira ka se ka sabati n'i ye yuruguyurugu bɔ a la pewu maître da sera a ma cogo min na an bɛ a tɔmɔ olu nɔfɛ olu mun bolo bɛ a la n'o ye min fɔ a la n b'a dɔn k'a fɔ a dɔbagajɛw de ye a fɔ o la
n'ala sɔnna don nataw la sigi bɛ kɛ sariya bulon kɔnɔ an y'a fɔ n ko police de proximité o bɛɛ lajɛlen fana madara naani nin ka jan polisikɛ kan ka mun kɛ a man ka mun kɛ gendarmekɛ kan ka mun kɛ a man ka mun kɛ ka tilen ka tɛmɛ sariya fɛ ni dingɔ tɛ dɛ sariya ye mun fɔ a la ni ala sɔnna min ye polisiw ye u nana polisi dɔ dira an ma kaban n'alima la k'a fɔ jamukan nataw la an nana babu kɛ nin ko in kan o la ne b'a fɔ ne ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la waati wɛrɛ an ka maa wele ale kun ye maître Koto Tarawele avocat Baro Jumali an b'a fɔ a ka mɔn la salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakɛtu